sindi ni Allah ta'ala to barka mai ka tangani na ala fe ka bo shaytane iblisa dangane toroma. Suratu Tauba salo ni ala sona sungalola anga tafsiri dana suratu Tauba la maba. Suratu Tauba amno de no fetu sisa ni ala ka jani abla suratu Tauba ablala aya biwolofla ni flanana odwa amna adam ne biwolofla ni sabana de la sisa ka no fetu ke para tola bidinillah. Naam. Ya ayuhan nabiyyu ya nabiyyu mai kafiru kele ika nafiki yeru kele ika griyali ke alayhim nununga wa tayro wale tula mi janemete wa bisal masiru tayro chedu yara we janeme ana ala ye o yoro de fo ni yoro na ko ya yo nabi shahidul kufara ya nabi nyumai kafiru kele mana anga mgoye nafu wala na ala nafu fara kafiru kele tafsiri ko ala kambe ya nyoro la muhammadu ma kafiru kele ni bamuri wal munafiqina ikanafiki yaru kele ngi ko lu kele bin lisani wal fucha aywa iku kele ni ne ani dal kafiri kele kan no nafiki kele bi aw ben nafiki kele le man no parce que dalu ba yere bulu abuna ni hujja yo o na fora e ka hujja kele ni hujja yi bara bi bulu bara palidu ni kwala ejana ya haram ko ba fo kwala ya fa masa ni kwala e mo fa haram ko ba fo ala ya fa masa ni kwala ko shingi ka tuanga na shingi tike ko bi shingi tike ka fo ala ina masa mona na fora ika baburula kan ne ni hujja ni yere ma boro do ika cheme ko kado de la barambo bulo akan kele kutube katina sahaba ke na jora dina clinic ama no gombe de ala kala sara na bide nyo fo aisha kama la akhsha ala alislam ina adu inna ma akhsha ala alislam ina adiyai mana adiya u de bebe islam e u te wira du teslam me u bi moyen beke pour que ku bi ala ka jitu oh mais aw ka fanga ye fanga fly kele ye ala ye fanga min da ye ruma ka kele ke no ye ani kele ye ala yere ka fanga ye sabu ala ko ni ku ibada na bidem abara man no haldon oh mais na ya janto ni yoro no ni qur'an ala kradi ya ayuhan nabi jahidil kufara wal munafiqin wa aghliz alaihim kafiru kele ni bamuru ye nafiru kele ni ne ni dalilu ni dalilu ama no ne wa agli zalim kana sadir kana no ya fiyewde tasuma dauka agele ya de ka tasuma yere dauka ni ala kuma kande mana abin no ya yoro de mais ni kafiri fi be nyona kafiri ye bolisona uni minungo alate olu ye kafiru na kafiri fiye min be seli kwa islamé ka sura ka haramu ya islamé te wore ni kafiri fiye o ka jugu ka teme kafiri do nga kafiri do emse ka tubi o mais ni mbolo ale tubi ledo o de kafiri fi mai o tege mene ka ko de amene ka ko jugu bo olu de dine chambi ka be halak arakan fula asa fula ishen keme ibini murdi ngala bi afima ibi bu juru muna ko mi bayi wolo do mana ka adama de un shuka ke chenika cheni mi kira yeru chikun ye o de keleli o de kira voku ye ko ala bi yafa Allah
aha amisama billahi wa rasulihi wa matu ayo ala ka hakili mandam mana kafiri bi kɛlɛ cogo min na wa nafiki yɛrɛ bi kɛlɛ ten nka nafiki kɛlɛli ni kafiri kɛlɛli u bɔra ɲɔgɔn na dɔɔni kafiri ye min bɛna bi aw kan ko a b'a ka diinɛ tiɲɛ mana a bɛ bamuru ta k'o kunbɛn nka nafiki ye min b'a yɛrɛ u cɛla ye a bɛ aw ka ko tiɲɛ a yɛrɛ cɛ la a ma nɔgɔn dɛ o de la n ko nafiki de ye kafiri fin ye alakira sɔrɔla sila a ye kɛlɛ dama min labɛn ni nafiki ninnu bɛ kɛlɛdenw saliya k'u segin kɔ k'u ban ka kɛlɛ kɛ o de ka ca kojugu mɛ kafiriw tɛ se k'o kɛ o kafiri finw de bɛ se k'o kɛ mɛ ala y'u tɔgɔ da ko nafiki mɔgɔw ɲɛna ko nafiki akhafu darar min al-kafir o m'a faamu quoi nafiki ka jugu kafiri parce que an yɛrɛ b'a fɔ yan o senkɔrɔ jugu kungelen ka fisa senkɔrɔ jugu ye maa min ko a t'i fɛ o tɛ n'i ka so i n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si mɛ mɔgɔ min ko a t'i fɛ mɛ a nɔrɔlen don i la a bɛ fɔ o de ma senkɔrɔ jugu o bɛ se ka min tiɲɛ i ye jugu kungelen tɛ se k'a tiɲɛ mana n jɔra nafiki kan nafiki man ɲi ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma mɛ ala ma sɔn nɔgɔya k'a la dɛ a ko de wa aghliz alayhim a gɛlɛyaw ka de u faga u sɔnjugu fɔ u lebu u hayibu pour que mɔgɔw ka se ka lafiya parce que u bɛ kira kɛrɛfɛ kuma jugu si tɛ yen u tɛ min fɔ kira ma bɔn ka mɔgɔw tigɛ a la k'a nege bɔ mɔgɔw la k'a yira souvent wari de ka d'a ye a bɛ fɛ ka nafolo de sɔrɔ masaya de ka d'a ye a bɛ fɛ k'u mara de nafigiw ka kuma kuranɛ tafsir la nin bɛɛ b'a la u bɛ min fɔ alakira ma ɲɔgɔn ye pour que k'a mangoya u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mana ko sera a dan na min kɛ a ye ala yɛrɛ tɔɔrɔ ala ko wa aghliz alayhim kana sɔn nɔgɔya k'u ye bilen dɛ o banna pewu wa taa yɔrɔ si t'u la jahanɛmɛ kɔ wa bi'sal masir taa yɔrɔ jugu den da ye jahanɛmɛ ni taa yɔrɔ kɔni kɛra jahanɛmɛ ye a kɛra taa yɔrɔ jugu da ye dɛ yarabi ala kana an ta ye ala kana an ta ye o de la nin tafsiri sera ka Sayyidina Ali ko a ko alakira cira sallallahu alaihi wasallam ni bamuru naani de ye ala fɛ a yamarula ni bamuru naani de ye a ye bamuru dɔ d'a ma lil mushrikina ko a ka filangafow fa o kumana a ko la fa iza in salaka ashhurul hurum fa qatilul mushrikina ni lahɔrɔma kalo n'o banna a ye mushrikunaw kɛlɛ filangafow kɛlɛ o ye bamuru kelen ye a ye bamuru wɛrɛ d'a ma li ahlil kitabi ahlul kitabu kɛlɛli kama qatilu lezina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir mɔgɔw faga minnu dalen tɛ ala la u dalen tɛ lahara dɔw la ahlul kitabiw la ahlul kitabu dalen don ala la u dalen bɛ lahara dɔw la kuma in fɔ kun ye kafiri minnu bɔr'u la ka kira yɛrɛ kɛlɛ ka ban kira la olu dalen tɛ ala la u dalen tɛ lahara dɔw la n'o tɛ u tɛ kira kɛlɛ ayiwa bamuru kelen bɛ yen fana o sabanan lil munafiqina o dabɔra nafigiw kama jahidil kufara wal munafiqina an y'o de fɔ sisan wa aghliz alayhim o ye bamuru sabanan ye bamuru naaninan min dira kira ma o dira ma de lil bugati dasagonaw faqatilu lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah mana nin bamuru naani de dira kira ma bamuru a bɛɛ n'a kɛlɛkɛyɔrɔ don mana nafigi bi kɛlɛ k'a tere don a da misiri kɔnɔ a parilenba ni jalamugu ni kɔlɔsi nafigi bi ten de o n'i y'a ye i jaabi tigɛ de i b'a fɔ waliyu don o de kelen bɛ ka maa caman hakili tiɲɛ ka sɔrɔ a bɛɛ nkalon mɛ an ye waliyu fɔ aw ye jalamugu tɛ yecogo tɛ bonya tɛ nkalon fi ala labatoli don naam yahalifuna jahanɛmɛden ninnu walima nafigi ninnu b'u kale ala yɛrɛ la k'a fɔ u ma nin kuma ninnu fɔ abada tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kalu kalimatal kufri u ye kafiriya k'a fɔ wo kafiriyara fana
o ka silamɛya in yɛrɛ kɔfɛ o hamina yɛrɛ ni fɛn ye o m'o sɔrɔ fiyewu nin ye min ye sisan a ko cogo di a ko yahalifuna nafigi ninnu de b'u kali bilahi ala yɛrɛ la n'i y'u ala kalen kan mɛn fo i jaabi tigɛ e yɛrɛ bɛ tiɲɛ di u ma kalu k'u ma nin kuma in fɔ fiyewu wa kad qalu kalimatal kufri k'a sɔrɔ u ye kafiriya kumakan yɛrɛ de fɔ wa kafaru u kafiriyara fana ha u y'a kumakan fɔ tɛ dɛ u kafiriyara yɛrɛ de bada islamihim u ka silamɛya in kɔfɛ o ye kuma jumɛn ye silamɛ fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ansaru dɔ ani mɔgɔ wɛrɛ i n'a fɔ ani muhajiruna dɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɛbɛ kɔrɔ ci ala y'a kɛ se kɛra ansaru ye n'o ye madinaka ye ayiwa dɔ ye ɲɔgɔn ci ko a bɛna o fɔ min kɛ nafigi kuntigi bɛ yen a ko a ti wuli k'a ka cɛ dɛmɛ ɲɔ tɛ dunanw b'a faga dɛ ko nin ye ntalen kɔrɔ ye o i k'i ka wulu tulɔ a k'i dun o de n'i y'i ka wulu tulɔ a b'i dun dɛ ko tuma na anw y'an ka wuluw tulɔ o kɔrɔ ye kira n'a ka mɔgɔw bolilen de sera u ma yan se foyi t'u ye an ye siyɔrɔ d'u ma u jamana u ye hɛrɛ sɔrɔ o tuma na anw minnu ye dugutigiw ye u bɛ fɛ ka kojugu kɛ an yɛrɛw la sa o bila la na o tuma na i ka wulu tulɔ a k'i dun u nana nin fɔ kira ye kira y'a wele a y'i kale wa yahalifuna billahi u b'u kale ala yɛrɛ de la k'u m'a fɔ k'a sɔrɔ u ye kafiriya kumakan yɛrɛ fɔ wa kafaru bada imani islamihim u ka silamɛya yɛrɛ kɔfɛ u kafiriyara pewu u b'an ka misiri kɔnɔ yan n'u bɛ seli an n'u bɛ sun an bɛ jaga bɔ ka hiji mɛ kafiri fɛnw don nin ye kuranɛ kumakan ye ne ka kuma tɛ nin ye na wa hamu u ma da u ma koyi wa hamu u ye laɲini yɛrɛ kɛ o u ma min sɔrɔ kɔni ko kira bɔtɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la u ye mɔgɔ 10 damadɔ dogo a ɲɛ olu ka se k'a faga n'a fagara o tuma na ko tɔ bɛ nɔgɔya olu y'u da kira ɲɛ min kɛ ayiwa tuma min na olu bi hami ni kira fagali ye o kɛra ni kira ka jamakulu yɛrɛ seli ye kira nɔfɛ kira ni mɔgɔ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu tun ye mɔgɔ dɔgɔman ye min tun tɛ se ka mɔgɔ ninnu kɛlɛ mɛ ala ka dɛmɛ nana mɔgɔ 12 in bɛ bɔ tuma min na k'u ɲɛsin kira ma o kɛra ni najida dɔ tuguli ye kira la o kɛra min kɛ u jigi tigɛra o tuma na nin bɛɛ kɛra gundo la kira t'a dɔn ko ninnu bɛna ale faga mɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ b'a la olu de nana fɔ kira ye ninnu de tun ye kaminu ye pour que k'i faga o tuma na u hamina ni fɛn wa hamu ma lam yanal u ma min sɔrɔ u hamina n'o ye k'u bɛ kira faga ala ma sɔn yarabi ala kana an d'u ma ala kana an d'u ma wa ma nakamu u ma nangarili kɛ fɔ ala kelen kɔ ni k'o kari a n'a ka kira a ka pusamandi ala n'u tubira ka bɔ nafigiya na o bɛ kɛ hɛrɛ ye u ye nka n'u y'u kɔ don ala bɛ n'u ɲangata la aliman ɲangata min bɛ maa dimi nin diɲɛ na yan ani lahara don foyi t'u bolo dugumakolo ye sanfɛ k'o bɛ se ka k'u dɛmɛbaa ye min waliyin k'o tigi bɛ se k'u tanga wala nasiri ni o ti dɛmɛbaa sɔrɔ dugukolo in ka yan e y'a faamu wa ma nakamu ko u ma tɔɔrɔ s'u ma u m'u nangari i n'a fɔ sisan i ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a bolo nka a ye wari sɔrɔ min kɛ e n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi nka a ye wari sɔrɔ dɔrɔn i donna a kɔntoro la i b'a fɔ mɔgɔw ye nin wari nin ye dɔrɔgu sɔngɔ de ye a ye dɔrɔgu de feere ka wari sɔrɔ o tuma na o ye e y'a nin a kun sisan wa ma minnu bilahi a banna a ɲɛna o tuma na wa ma nakamu u ma kira dɔgɔya u ma kira neni
u ma kira nangari foyi kama illa an aghnahumullahu wa rasuluhu fo ala kele k'u sɔn k'u kɛ sɔrɔtigi ye ale yɛrɛ ala ka fusamandiya la e y'a faamu wa fo ala kele ko k'u sɔn ganimɛw na o tuma min fadli ala ka fusamandiya in ye ganimɛw de ye u ye ganimɛ minnu sɔrɔ kɛlɛ la ani u ye hɛrɛ minnu sɔrɔ o hɛrɛ cayalen sa o tuma na o de kɛra kira yɛrɛ ka dekun sɔrɔ sira ye nafigi ninnu fɛ nka n'u sɔnna ka tuubi o hɛrɛ ka b'u ka kɛ nka n'u ma sɔn tuubi ma ala bɛ n'u ɲangata dɛ azaba ni ɲangatara alima ni min bɛ maa dimi fi duniya u bɛ ɲangata in ye diɲɛ na yan ni o ye u ɲɛnama bɛna minɛ k'u halala bɔsi u la o ye diɲɛ ye yan u bɛna dɔgɔya k'u kɛ jɔn ye wa fana fi wala akhirati lahara dɔw bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ y'a dɔn o ka jugu a bɛɛ ye wa dugumakolo in ka yan u ti tanga ba sɔrɔ u yɛrɛ la k'o bali fiyewu n'u kɔni ma sɔn ka segin kɔ an kɛtɔ k'u minɛ k'u kɛ jɔn ye ayi foyi tɛ se ka don an n'u cɛ o ti dɛmɛba sɔrɔ u yɛrɛ la k'o b'u dɛmɛ anw la o tɛ se ka kɛ wa minnu man a bɛ nkalontigɛla ninnu nafigi ninnu na u bɛ seli minnu ye layidu gɛlɛn da ala ye la u k'u kalenna ina atana Allah min fadlihi ni ala y'an sɔn a ka fusamandiya la nkalenna an bɛ kɛ saraka bɔla ye an bɛ saraka bɔ an bɛ jaga bɔ n'a y'an sɔn nafolo la an bɛ jaga bɔ an nkalenna anw na kɛ mina salihina ɲɛnikɛlaw ye an na jaga bɔ wa an na hinɛ fantanw na an n'u dɛmɛ ni nana cɛ dɔ de nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko sɛgɛn ye ne labɔ komi a bɛ se alabata ka kisa dɔ cogo kira y'a sɔrɔ misiri kɔnɔ misiri dunge don kira ko mun don a ko sɛgɛn kira ko dɔɔni min i bɛ ala barika da n'o ye ko ka fisa caman min b'i se janɛmɛ ma a ko kira kana nin fɔ ko hali ni diɲɛ dira ale ma ala ko ka min k'a la ale tɛ tɛmɛ o kan a bɛ jaga bɔ o dama tɛ dɛ ko wala kunna na mina salihina wa mi kɛ ɲɛnikɛla ye n bɛ fɛn bɔ ka di mɔgɔw ma ka fantanw dɛmɛ k'u jigi tugu ala ko cogo di a ko tuma min na ne ala y'a sɔn n ka fusamandiya la n'o ye garisɛgɛ ɲuman ye sa baxilu u tɛgɛ ma gɛlɛyara ne ala ka sɔnni fɛn ye u y'u kɔdon ka bɔ ne ala ni n ka kira ma wa hum ka sɔrɔ olu na u ye taaba ye kɔdon na ala ko tuma min na ale y'u sɔn a ye hɛrɛ min ɲini kira ko n'i ye fɛn sɔrɔ i bɛ fili ala ma dɛ a ko n tɛ fili kira ye ala wele mana ala ko sa fala ma atahum min fadlihi tuma min na ala yɛrɛ y'u sɔn o garisɛgɛ ɲuman in na sa bakhilu bihi u bakiluyara ko n ka nafolo sɔrɔ dɛ don o don a y'ala nin yɔrɔ di dɛ don o don a y'ala sɔn k'o ti k'u nafolo la ni min fɔra t'i ka wari bi ban a y'a kɛ don o don a bɛ misiri kɔnɔ a y'o bila juma o juma a bɛna seli kira kɔfɛ ni juma banna a bɛ taa a ka nafolo la a y'o b'o la a tɛna juma yɛrɛ la bilen a kira ye mɔgɔ wuli ka caman k'u ka taa fɔ a ye ko ala ye jaga farida ko a ka jaga di a ko nin y'an ka nafolo détourné tɔ de ye e k'a dɔn cɛ ma sɔn kira ko a ma ko ya wayha sa alabata siɲɛ 3 ya wayla sa alabata siɲɛ 3 sa alabata bɛɛ janɛmɛ kɔnɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ni ye fɛn sɔrɔ n bɛ ala dɛmɛ aw tɛ kira tile ye dɛ an yɛrɛw ɲɛna yan an ni tɛgɛjɛ caman y'a kɛ yan mɛ ala nana bɔda k'u y'u tununa nka ala tilala k'u sigi u sen tɛgɛw kɔnɔ bilahi a caman a bɛ ten o mɔgɔ caman b'a fɔ ala n'i ye zɔn b'i sɔn n'ala y'a d'o ma o t'i ye a b'i dogo ala la ala y'o de fɔ ko
watawallaw wa hum mu'riduna ku yu kodo ale alala katanu yere sogo فعاقبهم نفاقا nafiya blala nona dere udusukuna إلى يوم يلقونه fu ubna ala benyonya do minasa بما fengama akhlafullah we borotoli minga alala ما وعدوا ma fena wa'adu uyo leidu min ta'ala وبما ani kadaka كانوا okungara fana yakizibuna okumi galontigi alike mana alakira ne alakira ko ka jaga bo wa nda jako yakizibuna wa ko ni ko namarale jabi fe ka nga war minade motende ko wajibi yali mana o minun kama we leidu boroto anu bi galontigi alike kira yare ka makauna ani qur'ane jingintawla aku kara nafigu ye usara okan ala maso ka segi ukobile jurumu bodela ni jurumu sera ka dola dola ala ti so ikase Allahu akbar karamo bi soro ki ni soja ki konda ku ibe alijina chamanjela o ba soro jani me deshi man kore ala ka boda nyumandama ma ke no exibuna udusukunda tukura nam alam ya lamu afo adama de umma dawa wal manafiqu umma dawa أن الله ka fo ala يعلم سرهم ala buka ko dogole ko gundolendo ونجواهم nuka mo flapma وأن الله ikado ala علام الغيوب ala de bi gundo bedo نعم ako jogode ako alam ya alamu anna allah ya alamu sirra la nafiqu be mina نعم nu bolo muhammadu ta kalama me uka ngado ne ala ba kalama وسبع ne ala bi mun kalama ku ka gundo do wa najwahum anu ka nyonye kan نعم ina fo najwa fana is gundo de me gundo ye mo yere ka miri ani ka ko mirita mina ninge nganga ninge وسبع ala bo do siruye najwa oye mo fula bi nyonye ambikira ko engedi walma mo sababi nyonye ambikira ko engedi obi wele ko najwa o kuma no ka nyonye kan anu yere ka gundo la ko ale ala ba be kalama wa anna allah ikado ala allamul ghuyubi gundo domba de ala ko dogolew ala ba kalama ala ka do ami na الذين مغمنوزا يلمزون المطوعين يلمزون نولو بالليبولك المتوئين مغ لبتولك لولا من المؤمنين كمن المؤمنون بالصدقات سرقات لا والذين عن مغمنون نولو تسرلك إلا جودهم فوق فنسيق الدمجراني يسخرون وسو أولولا وبو مكبو أولولا سخير الله منهم على دموكرولا ولهم عذاب nyangata buyesa alimun nyangata minga jugu نعم mimi madimi الذين مؤمنوا يلمزون نولو بهايبولين كمتوعين نعم ala sombaula inafo sisa ni ala ko kana ni ala kira ko sallallahu alaihi wasallam islam ya deme نعم mana do be olu bina ni chama mbai وسبع me mimna ni chama yo mimna ni dogoma yo abele buledo ala kira ka sahaba do be war baba le bulu نعم baro to ka to fo Abdurrahman bin Auf akadi bagoroba ye kutuwe ale to ka fo kutuwe Abdurrahman bin Auf ay sanu mugu jamanta kana to ala kira ko sallallahu alaihi wasallam الله أكبر islamé wore be foi tabulu ndamaro murekele وسبع minna ni sanu mugu yo ko ni yere jira ladi nu de foi la warba mu amba nyere jira mu ko la الله أكبر majugu be fo ama fo yere tulo bala نعم nafigu de do minna ni ndamaro ningile
o n'a ka ndamaro fileni bɛ na u bɛ ka yɛlɛ la e bɛ taa mun na kira mɔgɔ bɛ na ne bɛ mun ye c'est-à-dire u t'a to camantigi la u t'a to dɔgɔmantigi la o tuma na olu minnu bɛ o kɛ sa minal muminina kabini mumini ɲumankɛla ninnu na fi sɔdakati u ka sɔdakati bɔtaw la minnu mana caman di u bɛ yɛlɛ olu la walezina la yajiduna illa juhudahum ani minnu ti foyi sɔrɔ u yɛrɛ ka kaduru tɔkati ni kɔ fitinin mais u ma to yen u y'a bɔ c'est-à-dire min b'i bolo i b'o de kɛ belebelebatigiw bɛ belebeleba kɛ e fitinin bɛ fitinin kɛ o tumana ko minnu bɛ fitinin kɛ la yajiduna illa juhudahum f'u yɛrɛ wɔsini fa yaskharuna minhum u bɛ mɔkɛ olu fana na ko nin bɛ mun ye taari nin ye ka bɔ yan ko o tumana sakhara Allahu minhum ko ala de bɛ mɔkɛ u la i mana lahara don ala de bɛna mɔkɛ u la naam wa ɲangata b'u bolo lahara azimun ɲangata in ka jugu nafigi ninnu bɛ tan de an ka ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma u t'a di u ti fɛ a ka di quoi tumana maa o maa b'a di u b'i lebu fo k'a dili nege b'u yɛrɛ la naam a bɛ fɛn bɛɛ de ta a bɛ fɛn bɛɛ ta minnu bɛ c'est-à-dire ni a fɔra saraka minnu bɛ a b'u kunna k'a di mais nin ta ye nin nana ni tamaro de ye min ka dɔgɔ mais juguda hum o kɔrɔ ye foyi t'u bolo yɛrɛ k'a to fɛn ni kɔ parce que munna o kɛra jugudu ye parce que a tɛ se ka taa kɛlɛ yɔrɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ a ti fɔ ko jugudu la yajiduna illa juhudahu juguda tɛ se ka fɔ ye parce que n'i ye kɛlɛ kɛ ganimɛ bɛ tila de caman b'i kun mais e ti kɛlɛ kɛ e ta ye dɔrɔn i yɛrɛ mana t'i ka ndamaro foronin na ka taa baarani min kɛ parce que i man kɛnɛ walima i kɔrɔ la o tuma na olu de y'olu ka jugudu ye o tuma na mais minnu bɛ ganimɛ sɔrɔ bon olu ta bɛ jugudu sanfɛ mais ninnu ta kɔni se foyi de t'u ye mais hali n'u bɛ farikolola baara kɛ o bɛɛ ye jugudu ye n'i bɛ doni ta o ye jugudu ye n'i bɛ dingɛ sen o ye jugudu ye hali n'i ye dɛbɛw meleke misiri kɔnɔ o y'i ka jugudu de ye naam naam Muhammadu ala yafa deliw ye walima i kana ala yafa deliw ye hali n'i ye ne ala yafa deli siɲɛ 70 ala kɔni ne ala in ti yafa fiyewu ninnu ma sabu ka d'a kan sabu mɔgɔ ninnu o kafiriyaraw ne ala la a n'a ka kira la ala tigitigi segin na ala ti cɛni jama kanda i y'a ye o tuma na nin kɔrɔ de ye tuma min na ni nin kɛra ala nana nafigiw ye kira sɛgɛn kojugu tuma na ala nana dɔw tɔgɔ fɔ a ye ko n bɛna nafigiw f'u ye n'u sara i kana seli u su ka fiyewu o y'a sɔrɔ Ubay min y'a kuntigiba ye Abdulayi ibn Salul ibn Salul ale min y'a kuntigiba ye ale de kuma jugu caman bɛ ale de y'o fɔ i ka wulu tulo a b'i dun nin bɛɛ ale ka kuma de tuma na alakira sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni nin cɛkɔrɔba in sara a den nana alakira ka fini minɛ k'a kasange komi a bɛɛ b'a kisa dɔn cogo min kira yɛrɛ selila su kan Seydina Umaru ye kira yɛrɛ minɛ ko i bɛ sɔn ka seli kafiri su kan kira ko ɔhɔ n bɛ seli a kan kira y'i jɔ ka seli a kan ala ma sɔn o la ala de y'a lajigin k'a fɔ n y'a haramu ye ka seli ninnu su kan hali n'i ye ne ala yafa deli nti hali n'i ye n deli siɲɛ 70 bon ko siɲɛ 70 o ye arabuw ka laada kuma de ye siɲɛ 70 kɔrɔ tɛ 70 ye quoi o tuma na komi anw fɛ yan anw b'a a fɔ siɲɛ 100 hali n'i ye nin kɛ hali siɲɛ 100 n'i y'a kɛ na i b'i sɔrɔ tan bon ka sɔrɔ i kan tɛ 100 yɛrɛ ma quoi i kan bɛ caman de ma o tuma na hali n'i ye ne deli siɲɛ 70 n t'i y'a fɔ o kɔrɔ hali n'i ye n deli siɲɛ 70,000 siɲɛ 70,000 a bɛɛ b'o ta quoi
tumana arabu bi 70 de ta anw bi 100 ta kuma caman hali siɲɛ 100 ni nana n bɛ ta hali ni nana siɲɛ 100 ne bɛ ta bon a kan tɛ ya sabu ina san 70 70 siɲɛ 3 ayiwa 70 o ye arabu ka kuma de caya ɲinini kan 70 170 ayiwa ani 70 ni 70 ayiwa mɛ a kɛra cogo o cogo ko sɔn ti kɛ quoi ala bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn hali ni ye ne ala delili caya nafigiw ye n ti yafu ma bon o tuma na n'i ye o ka nafigiw lajɛ ka kira yɛrɛ makana lajɛ ala bolo k'a ye ala ti sɔn kira bolo o tigiw la tuma na i b'anw taw bila min yɔrɔ nɔgɔman don kojugu o tuma na hali ni ye wele 70 mara siɲɛ 70 fɔ nani yaghfira Allahu lahum lan a da nafi a y'a nafiw de a ko n ti sɔn de lan nafiyul am n ti sɔn fiyewu k'a fɔ ko n bi yafa ninnu ma tuma na an kana an yɛrɛ nɛgɛ ala ko min mɛ mun ye nafigiya s'u ma parce que ala ko min u y'o de sɔsɔ mɛ anw ta ye mun ye ala ko min an y'o de sɔsɔ an y'o de sɔsɔ a bɛɛ de ka kan a bɛɛ de ka kan a bɛɛ de ka kan ala kana an y'a la o tuma na o kɔrɔ de ye n ti yafu ma fiyewu sabu ka d'a kan o kafiriyara ala ma ne ala ma wa rasulihi o kafiriyara n ka kira ma wallahu la yahdi alqawma alfasiqina ne ala ti cɛnikɛ jama kan da naam ala kana an y'a la farihal mukhallafuna tongɔbaw nisɔndiyara n'u sigiyɔrɔ ye ala kira kɔfɛ u y'a kɔn k'olu ka jihadi kɛ n'u ka nafolo ye ani u yɛrɛkun ye ala ka diinɛ dɛmɛni na u y'a fɔ a kana bɔ dɛ nin funteni gɛlɛn na mɔgɔ dɔ a f'u ye jahanɛmɛ tasuma o funteni ka jugu n'a sɔrɔla u bi ko faamu i y'a ye sa o tuma na a ko cogo di a ko farihal mukhallafuna bi maq'adihim minnu bana kira ye kɛlɛ labɛn k'u bɛ taa tabuku kɛlɛ labɛnnen ba nafigi dɔw de wulila ka don mɔgɔw cɛla ko a kana taa dɛ nin funteni na n'a taara bɛɛ bɛ sa ye wa a tɛ se ninnu na dɛ a kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ ni mɔdu y'a nɛgɛ a bɛ taa di ninnu ma u b'a fa fu tuma na a ye dɔw nɛgɛ olu y'u denw bɔ a la a ye dɔw nɛgɛ olu y'u yɛrɛ bɔ a la a yɛrɛ bɔra a la o tuma na tuma min na kibaru sɔrɔla minnu denw sara u ko an m'a fɔ a ye e y'i den bɔ a la o ma i m'a ye ko amara den 2 bɛɛ fagara e y'i ta bɔ a la a ma kusa i ma jɛni kun bɛ baara kɛ e ɲinɛ o tuma na a ko cogo di ko fariha al mukhallafuna bi maq'adihim minnu bana ka taa tabuku kɛlɛ la u nisɔndiyara dɛrɛ u nisɔndiyara n'u ka taabaliya ye bi maq'adihim bi qu'udihim n'u sigili ye kɔni parce que tiɲɛ na cɛ den ma faga minɛ mɛ amara den 2 bɛɛ fagara u nisɔndiyara koyi khilafa rasulillahi ka ban ka taa kira dɛmɛ ka to kira kɔfɛ yan wa u y'a kɔn yɛrɛ de an yujahidu bi amwalihim k'u ka jihadi kɛ n'u ka nafolo ye k'u t'o kɛ wa anfusihim u t'a kɛ n'u yɛrɛ kun ye fi sabilillahi ala ka diinɛ dɛmɛni na wa qalu u tilala k'a fɔ taaba ɲumanw ma la tanfiru a kana bɔ dɛ fil harri nin tilema gɛlɛn in na a kana bɔ dɛ qul muhamadu a f'u ye naru jahannama ko jahanɛmɛ tasuma kɔni k'o ka kalan ka tɛmɛ tile tasuma kan n'a sɔrɔla u bi ko faamu sabu n'u bɔra yan ka ne ala sɔrɔ yan n kan ka min k'u la u bɛ n'o ye nka u bɛna dɔw yɔrɔ la ko jahanɛmɛ tasuma k'o ka jugu ka tɛmɛ diɲɛ tile kan na faliyadahaku o tuma na sa minnu bana ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka yɛlɛ
dɔɔni وليبكوا ngo ka kasi كثيرا caman bala dɛ جزاء sarado بما fɛn sarado kɛ nu o kungɛra يكسبون o bɛ min ɲini u yɛrɛ ye الله أكبر i y'a faamu wa نعم o tuma na sisan ala k'u ma ko faliyadahaku qalilan u ka yɛlɛ dɔɔni waliyabuku kasiran u ka kasi kosɛbɛ o tuma na yan yɔrɔ la amuru de nana faliyabuku ko mɛ ko nin amuru min bi jate de amrun yuradu bihil khabaru أيوة amrun yuradu bihil khabaru نعم parce que amuru min do ko a ye yɛlɛ kosɛbɛ ko mɛ ko kuma yɛrɛ tɛ a ka yɛlɛ kosɛbɛ kan ko kuma ye ka a ka yɛlɛ dɔɔni ko kuma ye k'a yir'u la de ko sa aw bɛna yɛlɛ dɔɔni wa a bɛna kasi kosɛbɛ a ye kasi yɛrɛ tɛ ko kuma de fɔ kan do khabaru de do quoi khabaru de fɔr'u ye sayadhaquna qalilan wa yabquna kathiran parce que nous diɲɛ ɲɛnamaya ti mɛn quoi mana diɲɛ ɲɛnamaya fitinin in kɔnɔ o bɛna ban o kuma na o la u bɛna nisɔndiya o sini fana bɛ yen sinikɛnɛ u bɛna nisɔndiya fana mais nin bɛɛ kɔfɛ saya de bɛ yen o kuma na ni saya kɔni yɛrɛ ye dɔrɔn waati surunyana mais n'i sera lahara dando la o kuma na u bɛna sɛbɛkɔrɔ kasi o kuma na amuru min don khabaru de ɲinina n'a ye mais amuru yɛrɛ tɛ k'u k'a kɛ quoi c'est à dire a bɛna kɛ de a faamuna jazaan fɛn sara de do bima kɛnu yaksibuna u ye baara min kɛ diɲɛ na yan o sara do maa ti tɔɲɔ o kuma na ko maa ka baara t'i don alijinɛ na o kuma na ja maa ka baara t'i don janɛmɛ fana na mana i b'a dɔn o ye nkalon de nkalonfiw bɛ na ye n'a tora ko jogo ka ɲɛ ko an k'a kɛ tan mɔgɔ ka baara bɛ se k'i kisi lahara ni ala ka hinɛ tɛ mɔgɔ ka baara bɛ se k'i kisi mais kuranɛ kɔni kɔnɔ ala bɛ k'an ka baaraw de fɔ nka olu yɛrɛ y'a dɔn ka tɛmɛ ala kan bima kɛnu yaksibun u kun bɛ min kɛ de kama ala y'u kɛru janɛmɛ kɔnɔ u kun bɛ min kɛ kama bon mais n'u ko o bɛ kunfinw hakili suɲɛ ta mais ne y'a fɔ katilil kufara wal munafikina wa aghliz alayhim o tuma na wal munafikina o yɔrɔ fɔr'i ye wa jahidil kufara wal munafiqin o tuma na jihadul munafikina bil lisani wal hujja tuma na baara b'aw bolo dɛ el hujja nafiki kɛlɛ man di dɛ ala kira sira n'u ɲɛ kabini kunu u ye kɛnɛ minɛ bi mais aw n'a ka kila ala ka dɛmɛ bɛ yen ni ala sɔnna amin fa in rajaka allahu ni ala y'i lasegi ka taa jamakulu ma mɔgɔ murutilen ninnu na ka na kɛlɛ la n'u gɛrɛl'i la k'u bi bɔ ka t'i fɛ kɛlɛ wɛrɛ la muhamadu a f'u ye a tɛ bɔ ne kɔni fɛ kun fiyewu wa a tɛ kɛlɛ kɛ kun ne muhamadu kɔni bolo jugula kun aw tigitigi aw jɛna ka ban ni kɛlɛ kɔfɛ sigi ye kabini siɲɛ fɔlɔ in na aw ka sigi sa nabaliw ka kɛlɛyɔrɔ la aw ka fara olu kan sa o tuma na nin ye ala ka kuma de ye ka kira ni sahabaw dusu suma comme tɔɔrɔ bonyana ninnu nafigiw ye mɔnɛ min d'u la o tuma na o de ala ye u dusu suma ko nin tɛ baasi ye koyi fa in raja'aka o don alahu ni ala kɔni y'i segin ka bɔ tabuku kɛlɛ la ka taa u la jamakulu dɔw kɔni ma n'u k'u bɛ bɔ e fɛ kun ka taa kɛlɛkɛ yɔrɔ wɛrɛ la a fɔ aw tɛ bɔ ne fɛ bilen abada o banna wa aw ti jugu kɛlɛ ne fɛ bilen parce que aw yɛrɛ ye jugu dɔ ye n'i ye jugu ta ko ka taa jugu kɛlɛ o t'i yɛrɛ kɛlɛ wa o tuma na aw tɛ jugu kɛlɛ ne fɛ bilen koyi a wala mara kabini siɲɛ fɔlɔ kɔni na n'aw jɛna ni n ti taa ye
aw ka to ka sa aw ka sigi sa minnu ma sɔn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la aw ka fara olu kan fo ka taa se diɲɛ wuli ma o tuma na khalifina ni khawalifu olu de ye arabukan na o ye pieds de ye yɔrɔ ni pieds ninnu ti bouger ka taa yɔrɔ la tuma na u ye o de isiara u b'a fɔ olu ma ko kɛlɛ khawalifu musow cɛkɔrɔninw denmisɛnninw banabaatɔw o tuma na comme olu ti bouger o tuma na fɛngɛ khawalifu yɛrɛ de ye pieds ye quoi mais u ye pieds de ta k'a da ninnu na pieds ti bouger ninnu fana ti bouger quoi voilà كلمة من دو استعار وصغيرة يعني سويرات ولا تصلي محمد يكنا سلي مغشي دنجلنغا منهم نافقي نونونا واتيكي سارا أبدا بل ما يعني تريا خنا كفيو يردو أبدا أبدا abada mais obiseli mais anga mini mo ma sara nga misili la ko abiseli o de aka islamiyya dalu kira ko ni biseli kira islam mais ala ko la tusalli ala adim mat abadan afara jenima o nafigi mais nafigi nunu o ka kuntigi pimbe khutuba ke ka kon kira nya jumana kira bi soro kana khutuba ke aro abiseli ko de mbora la fo ale de bi khutuba folo ke yani kira kana ka kira mangutu kira mana na bi sigi kira bi soro ka selni mo ya allah abadan nam wala taqum wa ikana yenge ashudo nyoro yara la fiew mo nunu o kafiriyara ne alama o kafiriyara nga kirama o sara ka sɔrɔ tigi olu tigi fasikuna cɛnikɛlaw do alfisku wa matu wa hum fasikun u sara k'u to cɛni de la nti y'a f'u ma fiyewu mana ala ko kirama wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan kana seli u dɔ la kelen si kan min sara fiyewu balimaya ka n'o kɛ kun teriya ka n'o kɛ parce que kira tun b'a dɔn cɛkɔrɔba in ye nafigi ye mais cɛkɔrɔba in den ɲumanw tun b'a fɛ khasatan abdallah o kun ye o ka limaniya kun sabatira kojugu a den tɔgɔ de ye abdallah i b'i tariku kalan quoi o de o kɛra kira kanubaba ye silamɛya kanubaba a ma ɲɛ mɔgɔ min ni o b'o cogo la kira t'a fɛ ko ale ye silamɛ dama ye kira b'a fɛ de a kɔmɔgɔ tɔw kama olu bɛ se ka kisi n'a ye mana ko dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ mɔgɔ ka mɔgɔba la n'ala ma far'i kan kɔmɔgɔ minnu kan ka kisi sɔrɔ o bɛɛ bɛ taa janima kɔnɔ mana kira sɔlɔsilam a ye mun kɛ cɛkɔrɔba in su a b'a dɔn su ɲuman tɛ mais denkɛ nana yɔrɔ la ko i ka jalamugu di yan n b'a kɛ k'a fan kasange dɔw ko a b'a de kun don fini min bɛ bila fini kan kira y'o di u taara kɛ ka cɛkɔrɔba in kasange mais kira y'a kanu ka sela k'a somɔgɔw de kama tari a n'olu ka limaniya tɔ ji mais n'a y'a rafudu ka ban na a bɛ se ka u segin kɔ parce que hali u nali a fɔra ko kira ko a bɛ cɛkɔrɔba in faga ko a ye dan sago ko u b'a faga Seydina Umaru yɛrɛ y'i kale ko ale b'a faga mais a denkɛ nana ala kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko n y'a mɛn ko a bɛ fɛ ka n fa faga mais min ka di n ye a y'a to n yɛrɛ ka n fa faga ni aw dɔ y'a faga anw ka jamana na yan k'a fɔ a ye mɔgɔ fa faga o ka to ten n ka kabila tɛna sɔn n'u ma sɔn ko bɛna yɛlɛma a ɲɛjugu kan kira ko k'ale ma fɔ ko a ma fɔ mɔgɔ si k'a faga o yamaru ma bɔ ale bolo wa ale m'o yamaru di maa ma tuma na i b'a faamu ya den a tun bɛ silamɛya fɛ kojugu den bɛ taa fɔ tuma min na a kana n fa faga a y'a to n yɛrɛ k'a faga pour que fitinɛ kana wuli
parce que ni bolo wɛrɛ y'a faga ni ne tɛ o mana kɛ bolo o bolo ye ko bɛ ɲami Madinɛ mana den kama kira selila kan mais Ala ko non ko bi kɔfɛ sa n b'a haramu a kana seli nafiki si kan abadan n ti jɛ n'a yɛrɛ de fiyewu naam n ti jɛ n'a ye dama tɛ wala taqumu ala qabri i kana jɔ hali a sudon yɔrɔ la kana sela ka tɛ dɛ hali a sudon yɔrɔ kana t'i jɔ ye a kɛra ziyara ye o a kɛra a sudon yɔrɔ ka t'i jɔ ye o kana jɔ u kaburu yɛrɛ ka fiyewu a faamuna innahum kafaru billahi u kafira ni ala ma wa rasuli ka kafiriya kira ma wa matu wa hum fasiquna u sɔrɔla ka sa ka sɔrɔ cɛnikɛlaw don na Muhammadu u ka nafolo in ka n'i kabakoya u den caya ka n'aw hakili suɲɛ i k'a dɔn nin bɛ cogo min na Ala bi laɲinini de kɛ a k'u ɲangata n'u bolola hɛrɛ ye diɲɛnaya u niw ka b'u la ka sɔrɔ olu tigitigi kafirifinw don ya ye sa wala tu'jibuka amwaluhum o don wa u ka nafolo caya ka n'aw hakili suɲɛ k'a fɔ Ala juguw don munna u ye nafoloba sɔrɔ munna Ala ye nafolo d'u ma Ala ko k'o kana aw kabakoya wa awladuhum dentigiw don denw ka ca jamabatigiw don sebatigiw don mais u ka se in kana to a ka miiri ko ale Ala ka maaw don la se in kɔrɔ innama yuridu Allahu an yu'azzibahum Ala bɛ fɛ k'u ɲangata de biha ni se in yɛrɛ ye ni se t'i ye i jurumu ti bonya kosɛbɛ ten mutarafunaw bɛ yen ni Ala ye se k'i ye a b'i su ka k'i halakili de kan fo kunbɛ cogo t'i ye la Ala kana an yala Rabbi Ala kana an s'an ma minnu ɲangata Ala diɲɛ na yan sabu ka d'a kan u n'u ka se in u tɛgɛ bɛna ta dɛ wa tazahaqu o don wa anfusuhum wa u niw yɛrɛ bɛna bɔ u la ka sɔrɔ u kafirilama don ni mɔgɔ kafirilama sara ka ban jugu ka dugawu bɛɛ minɛ na parce que hɛrɛ foyi t'i ye bilen hɛrɛ foyi t'i ye bilen wa i k'a dɔn fana ni sura o sura jiginna k'a fɔ a ye limaniya Ala la a ka jihadi kɛ Alakira kɔfɛ o yɔrɔ bɛɛ bolojantigiw bi bɔ yɔrɔ ɲini kɛ e bolo mɔgɔ ninnu nafigi ninnu na o b'a f'u ye de e mun ye anw ye anw ka kɛ ma'al qa'idina anw ka kɛ sigibaw dɔ ye ya ye sa wa iza unzilati suratun a ko ni sura jiginna ni kuranɛ fan dɔ jiginna sisan ani aminu billahi ko a ye da Ala la wa jahidu ma'a rasulihi a ka fara kira kan ka kɛlɛ kɛ isa zanaka ulu tawli minhum nafigi ninnu na u la setigibaw olu bɛna diɲɛ ɲini e fɛ u b'a f'i ma de zarna nakun ma'al qa'idina u bɛna fɔ Muhammadu anw dɛmɛ i k'anw to an kana taa nin kɛlɛ in na minnu tɛ taa anw fara olu kan u tɛ kɛlɛ fɛ o wa olu bolo ni n taara n bɛna saga bɔ n ka nafolo kɔnɔ mais o yɛrɛ t'a tiɲɛ ka nafolo ta fana ka kɛlɛden dɔw labɛn olu ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u t'o fana kɛ toujours u bɛ fɛ ka to so de u jɛna n'a ye ko olu ka kɛ ma'al khawalifi o kumana khawalifi o de ye amida ye quoi voilà ma'al khawalifi ko u ka fara taabaliw kan wa tabi'a Ala ye datuguli kɛ mɔgɔ ninnu dusukun na olu tigitigi la yafqahuna u ti ko in gundo dɔn ya isa
aradu u jɛna n'a ye ka ban bi an yakunu ma al khawalifi minnu tɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la k'olu bɛ fara olu kan watubi ala qulubihim ala y'u dusukun datugu wa hum la yafqahuna u tɛ foyi faamu bilen parce que ka taa jihadi la nafa min b'o la hɛrɛ min b'o la u t'o faamu olu bɛ fɛ u ka to so ko hɛrɛ b'o de la o tuma na ala y'u dusukun datugu u tɛ ko in faamu bilen o tuma na k'u jɛna n'a ye aradu bi an yakunu ma al khawalifi mana ko khawalifu de kɔrɔ ye mɔgɔ minnu tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la n y'a fɔ a ye cogo min musow denw ayiwa banabaatɔw o n'a ɲɔgɔnnaw mana khawalifu o de ye amida ninnu ye quoi o tuma na kuma de taara k'a singa ka a kɛ minnu tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la k'a da olu la naam nka i k'a dɔn ala ka kira ani mɔgɔ minnu limaniyara ka fara a kan olu ye jihadi kɛ dɛ n'u ka nafolo ye an'u yɛrɛ kun o tigilamaw hɛrɛ bɛɛ de ye olu ta ye o tigilamaw olu tigitigi ɛlɛmɔfilenw na n'i bɛ kunnanji ɲini olu don ala k'an y'a la e y'a faamu lakini rasulu a ko nka i k'a dɔn ninnu kɔni k'u tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la u ye mɔgɔw kunna tiɲɛ kɛlɛ ma nka i k'a dɔn ala ka kira walezina amanu ani minnu limaniyara ma'ahu ka fara kira kan jahadu olu ye jihadi sɛbɛkɔrɔ kɛ bi amwalihim n'u ka nafolo ye wa anfusihim an'u yɛrɛ kun ye wa ulaika o tigilamaw lahumul khayratu hɛrɛ bɛɛ de ye olu ta ye diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ wa ulaika o tigilamaw humul muflihuna n'i bɛ maa kunnandiw ɲini olu de ye jɔnkunnandiw ye ala k'an y'a la naam adallahu ala ye labɛnni kɛ o jihadikɛla ninnu ye alijinɛ sangazow la bolili bɛ kɛ o sangazow jukɔrɔ kɔɲɛji la alijinɛnadenw dun min bɛ alijinɛ kɔnɔ o min filɛ nin ye o de ye kunnanja ye el azimu kunnanja min ka bon i y'a faamu ala ko cogo di adallahu ala ye labɛn ka bila kɛ olu ɲɛ jannatin alijinɛ sangazow la tajiri min taati ala anharu alijinɛ kɔɲɛ bi boli etazi minnu jukɔrɔ khalidina fiha alijinɛnadenw duminen de don fiha alijinɛ kɔnɔ ye zalikal fawzu o niyɔrɔ sɔrɔ o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye el azim min ye niyɔrɔ sɔrɔba ye ala ka dɔ d'an ma a la